Kaira Allah kira yawan agaira dare dare Muhammadu yawan anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira yawan agaira dare dare Habiballahi Muhammadu Takiyullahi Muhammadu Alhamdulillahi al-qail fi muhkami tanzilihi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin summa salatu wassalamu ala al-mab'usi rahmatan lil alamin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmit tanadi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ka Allah ta'ala fu ka wale nyumando ka tanu ka barkada alamin ya fanya na ka kuma kan san maina kalima Muhammadul Mustafa ci foshi kama funa kira dan fɛnw bɛɛ ka hinɛ sɔrɔli kama a sɔli ni hinɛ ɲini caya o ala fɛ ka kɛ dan fɛnw na sɔn hɛrɛma kan Muhammadul Mustafa a n'a sodungo sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ de y'u tugu ɲɔgɔnya fɔ ka se alikiyama jɔ don ma ya rabbi ala ka ne ni aw ye o jamakulu sanuma in fɛ ka foli lase Shirifila TV lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ fɔ ka se Mali kɔkan ma aw fɛn fɛn ɲɛmadalen no Shirifila TV la ni tuma in na ka u ladɔnniya ka fɔ bi wajulu kɛnɛ kan an bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛn kɛrɛnkɛrɛnniyala abobo an karamɔgɔ Sheikh Suleiman Jara san o san a bɛ kɛnɛba ɲɛnɛmaya ni ŋ'o kɛ bilasirali kɛnɛw ye Muhammadul Mustafa ka bangeli nisɔndiyaw yirali kama kɛnɛ min kan a bɛ wele bila alisilamɛ jama ma fo ka se kanuɲɔgɔnw ani an karamɔgɔlakaw ka u ladɔnniya k'a fɔ ɲinɛta baaraw kɛra ka bɛn janvier kalo ma san 2026 abobo kɔnɔna la baara ninnu bɛ don ni an karamɔgɔlakaw ka bilasirali kan sanumanw ye an ye min sɔrɔ la an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ ale de bɛ bonya di fɛnw ma o kosɔn ale Muhammadu kɛrɛkɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam ala ko kuranna kɔnɔ suratu tawba la ko san kalo k'a bɛ bɛn kalo 12 ma a ko minha arba'atun hurumun a ko kalo 12 cɛ ma ko lɔhɔrɔma kalo 4 b'a cɛ ma ya faamuya o lɔhɔrɔma kalo fɔlɔ o de muharamu ye n'an ko a ma bamanankan na ko jɔ minɛ a kalo filanan o ye rajaba kalo ye an filɛ kalo min na a kalo sabanan o ye serifarancɛ kalo ye a kalo naaninan o ye seriba kalo ye an b'a la tando dɛ a silamɛya ye diinaw lasanuma ye diina tɛ yen min ka bon ni silamɛya ye diina tɛ yen min cɛ ka ɲi ni silamɛya ye diina tɛ yen min bato ka ɲi ka tɛmɛ silamɛya kan silamɛya san de bɛ daminɛ lɔhɔrɔma kalo la wa a bɛ laban lɔhɔrɔma kalo la ala hakili ɲuman d'an ma ala ma sɔn Muhammadu ka bange nin lɔhɔrɔma kalo 4 dɔ kɔnɔ n'a kun bangela muharamu na an b'a fɔ ko Muhammadu ye bonya sɔrɔ sabula ko a bangela muharamu na ko ye lɔhɔrɔma kalo ye ala k'o la an t'a bange o la n'a bangela bala an b'a fɔ rajaba ye bonya d'a ma ala k'o la a tɛ bange o la n'a kun bangela serifilancɛ kalo la wala ma seriba kalo la an b'a fɔ k'o de bonya d'a ma ala k'o la ale de bɛ bonya di fɛnw ma ala y'a bange kalo jumɛn na Rabiul Awwal dɔnba kalo fɔlɔ o farala kalo baw ka sababu kɛ Muhammadu ye ale ye nɔɔrɔ sɔrɔ ka daraja sɔrɔ sabula Muhammadu bangela la namgɔlɛya alakiraba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ko sayyidul ayyami yawmul jumu'ah ko don kuntigi ko ye juma don le 7 don min ka bon n'a bɛɛ ye o ye juma ye ma sɔn Muhammadu ka bange ka bɛn juma ma n'a kun bangela juma an b'a fɔ k'a ye bonya sɔrɔ sabula k'a bangela juma don ala k'o la ala y'a bange tɛnɛn kɛla don a ye daraja sɔrɔ Muhammadu bangela ya faamuya ka kuma surunya Madina kun ye dugu deni de ye a tɔgɔ kɔrɔ ye ko Yasriba o de kun y'a tɔgɔ ye mais ka bɛ alakilaba ye hijira kɛ ka taa Madina bɔla dugu deniya la a kɛla duguba ye tɔgɔ yirimana tɔgɔ bɔla Yasriba la a kɛla Madinatu Rasul sallallahu alaihi wasallam alakilaba ka duguba
o ni sele bi Madina dugu belebele mu ye bonya dama ka daraja dama sabula Mustafa bi ala limaniya dama wala Muhammadu ale ala ka danfɛnw la sɔn hɛrɛma ye a ɲɔgɔn tɛ ala ka danina kilaba yɛrɛ ko ten sallallahu alaihi wasallam a ko ala ka danfɛn bɛɛ bɛ ale dɔn ko fɔ n'a kɛlɛ adamaden kafiri ani jina kafiri olu de ma ale Muhammadu valeur dɔn n'o tɛ ko ala ka danfɛn bɛɛ a bɛɛ b'ale dɔn y'a faamuya mana mina kilaya waati surunyana ni kilaba kun bɛ tɛmɛ jirisu min na a b'a mɛn kɔfɛ assalamu alayka ya rasulallah n'a tɛmɛna fara min na a b'a mɛn kɔfɛ assalamu alayka ya rasulallah jirisu bɛ salamu bila ma faraw bɛ salamu bila ma sabu o y'a dɔn ko nin ye danfɛnw la sɔn hɛrɛma ye nin ye ala ka jɔn sugandini ye nin ye imamul anbiya wal mursalin nin ye kiladenw ka imamuba ye nin ye nabi ɲumanw ɲɛmɔgɔba ye ciden wɛrɛ tɛ na min kɔfɛ nabi ɲuman wɛrɛ tɛ min kɔfɛ o de Muhammadul Bashir sallallahu alaihi wasallam ulambaden silamaw an bɛ kɛnɛ belebeleba kan k'a sababu kɛ Muhammadu tɔgɔ de bɛ kɛnɛ na ko Muhammadu ka mawulidi an siginin bɛ o de kan donc nin ye kɛnɛw la belebele ye hali bi ala ka n ka limaniyaw jidi ala ka dina faamuya d'an ma ala ka baara nɔgɔya baden silamaw ala bɛ kuma fɛ a ka kuranna ba kɔnɔ ka Muhammadu i la i k'a dɔn ko ni le ni ne tɛ kelen ye i bɛ suratul ahzabu filɛ aya 56 ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ni ye kuranna ye dɛ bademaja ni ma kalan i b'a dɔn ko ni ye kuranna kolo ye ala ko cogo di a ko inna arabukana na wotigo bɛ inna wele ko harfu tawkidi wa nasbi ya faamuya harfu tawkidi o kɔrɔ a bɛ kuma gɔlɛya ni ye inna ye kuma o kuma ɲɛfɛ o kɔrɔ ko i ka siga bɔ i yɛrɛ la ni ye wuri bali ye ni ye tiɲɛ hakika ye nɔgɔ t'a la siga kelen t'a la ala y'o de bila kuma ɲɔfɛ ka siga bɔ kafiri la ka siga bɔ munafiki la ka kiya bɔ nangara ko n bɛna min fɔ tiɲɛ don nɔgɔ t'a la inna allaha a ye da la k'a fɔ ne ala malikul muluk masaw ka masa faamaw ka faama yu'til mulka man yasha masa min bɛ masaya di mɔgɔ ma min y'a diya wa yanzi'ul mulka mimman yasha a fana bɛ masaya bosi mɔgɔ la min y'a diya o de ala ye o ala fama de bɛ kuma na a ko ne ala masaba min ye danfɛn bɛɛ lajɛlen da sankolo ni dugukolo tigi kalo ni tile tigi masa min bɛ sanji n'a ka suma falen ka danfɛnw balo ne ala masaba wa malaikatahu ani n ka mɛlɛkɛ bɛɛ yusalluna ala nabi Allahu akbar yusalluna ala ko ne ni n ka mɛlɛkɛ bɛɛ bɛ sɔli kɛ la ala nabi n ka nabi ɲuman Muhammadu kan sallallahu alaihi wasallam bado ni ye kumaba ye dɛ a tila ko yusalluna fi'lu mudori wal mudori yufidu alhalu wal istimrar ya faamuya n'a fɔla ko mudoru o kɔrɔ a bɛ ka kɛ sisan wa sisan kɔfɛ a bɛ continuer ala ka sɔli ma kɛ ka ban dɛ ni n ka mɛlɛkɛw an ye sɔli kɛ ka kɔrɔ kabi Muhammadu ma dan wa dan waati la an bɛ sɔli la hali ne filɛ ka kuma waati min na ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli la Muhammadu kan sallallahu alaihi wasallam wa bi kɔfɛ fo ka dugukolo meleke a ko ne ni n ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli la Muhammadu kan bado ni ye kumaba ye dɛ ala limaniya d'an ma ala man kanda la ala ka sɔli ye jumɛn ye ka dɔ fara Muhammadu daraja kan ka dɔ fara a ka nɔɔrɔw kan ka dɔ fara a ka bonyaw kan k'a tɔ sankɔrɔta danfɛnw fɛ o de ala ka sɔli ye wala bɛ Muhammadu kɔfɔ mɛlɛkɛw ye k'a bonya fɔ mɛlɛkɛw ye a ka di ala ye cogoya min na ala b'o fɔ mɛlɛkɛw ye ka Musafa tando o de ala ka sɔlatu ye
ya faamuya ala limaniya dama ako ya ayyuhallazina amanu amudala ni alala sallu fi'lu amrin sallu ala ko abeka soli Allahu akbar mu'minu silamaw abeka farane ala kan abeka ladigi abeka soli ke muhammadu kan ala bla mizanna ala shama bla nona ala sarakar jene badan yo soli ke wallahi soli ka aha soli kuna dia idere ifle sigi mina ambe ala bato dola ebe kanel lame ala kama ala kila kanu kama sallallahu alaihi wasallam o ala ka kumakan lameni o ye ala bato do ye o isigilen ka wajuli lame o ye ala bato do ye meleko be ki baraji sebe o be ka duo ki allahumma ighfir lahu allahumma arhamhu antigala mba nyini fe i ka jonche mina ni ka kumakan lame i ka jo muso mina ni ka kuma lame ala yafama ala hinala meleko be ko duo ki ye wa baraji be ka sebe o ni fana ye kolosi bɔ sisan ka soli kɛ Musafa kan sallallahu alaihi wasallam a nurun ala nur nɔrɔ fara kan baraji farala baraji kan i bɛ baraji belebele fila sɔrɔ wajuli lamɛn baraji i b'o sɔrɔ i bɛ ka soli min kɛ Hashimiyu kan i b'o baraji fana sɔrɔ donc an ye soli kɛ ala de y'an bila la ala ko ne yɛrɛ ni n ka mɛlɛkɛw bɛ soli kɛ aw mu dala ni ala la a fana ka soli kɛ Musafa kan sallallahu alaihi wa sallam ulambadenw kilaba ko man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi ashara ko silama fin o fin a kɛla cɛ ye a kɛla muso ye a kɛla denmisɛn a kɛla maakɔrɔba ye ko n'i ye soli kɛ ne Muhamadu kan siɲɛ kelen pewu ko ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ soli kan siɲɛ 10 Allahu akbar ala ka soli siɲɛ 10 e bɛ kunnagoya bɔ min kunnagoya bɛ sɔrɔ cogo di k'a sɔrɔ e yɛrɛ soli ile kan siɲɛ 10 n balima cɛ ɔ n'i ye soli k'ale kan siɲɛ 10 ko ala bɛ soli k'i kan siɲɛ 100 Allahu akbar ala ka soli siɲɛ 1 o b'i ka duniya dilan a bɛ lahara dilan i bɛ duniya kunnadiya sɔrɔ ka lahara kunnadiya sɔrɔ ala ka soli siɲɛ 1 pewu jango ala soli lele kan fo siɲɛ 100 a tɛ sɔrɔ foyi la ni sɔlatu tɛ badenw ni ye kunnadiya sɛbɛn yan bolo i jija i ka sɔlatu i k'a k'i dala gɔsɛ ye an ye sɔli kɛ sɔgɔma an y'a kɛ wura fɛ a k'i ka farida 5 bɛɛ kɔfɛ i taamatɔ sɔli kɛ Muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam a bɛ kɛ sababu ye ka jurumuw yafa a bɛ banaw kɛnɛya dusukunbana a b'a kɛnɛya sabula Muhamadu ye nɔɔrɔ ye ala ko ten o tɛmɛlen kɔfɛ kɛnɛ in kɔnɔ mɔgɔba welelenw bɛ bɔ k'u ka nisɔndiyaw n'u ka folikanw kɛ ne n'aw ka jɛ k'a ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ nin tuma in de la kɛnɛ in yɛrɛ sababu ɲuman n'o de Sheikh Suleiman Jara a bɛ bɔ ka kuma ta ka wale ɲuman dɔnw ni bilasiralikanw kɛ an ka jɛ ka o sɔrɔlenw lajɛ adamaden i bɛ n'i ka waati kɛ diɲɛ na i bɛ bɔ yen mais est-ce que o ye ko bɛɛ balen ye wa ayi an b'a fɔ ko i bɔra ɲɛnamaya dɔ de la i yɛlɛmɛna boro wɛrɛ de kan bɔra ɲɛnamaya dɔ de kɔnɔna i yɛlɛmɛna boro wɛrɛ kan n'o ye kaburu kɔnɔsigi o kaburu kɔnɔsigi min filɛ est-ce que adamaden yɛrɛ fɛn dɔ nafa kan k'i sɔrɔ kaburu in kɔnɔ wa walima e bɔ diɲɛ na o i ta bɛɛ banni y'a la an b'a fɔ naam tuma na mina n'i sera kaburu kɔnɔ nɛɛma bɛ se ka sɔrɔ kaburu la walima tɔɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ kaburu la ala k'an kisi kaburu tɔɔrɔ ma an ka banbaga minnu n'olu bilala an ye k'o ka kaburu nɛɛma ala k'o kɛ kuma lateliyala waati n'a cogo kama a bɛ fɔ an ɲɛna lɔnnibagaw bolo ko fɛn min nafan bɛ taaba kan a ka saya kɔfɛ a ka kaburu kɔnɔ o ye fɛn sigiyɔrɔma 2 fɛn sigiyɔrɔma 2 a'malun yantafi'u biha al-mayyit baara dɔw bɛ yen a nafan bɛ se banbaga ma
mo baara in a bɛ tilan ka taga baara tagabolo fila a fɔlɔ ma yanfa'ul mayyita min kasbi min bɛ banbaga nafa a yɛrɛ ka baara kɛta la a ka saya kɔfɛ a yɛrɛ ka baara kɛta dɔw bɛ yen o nafa b'a sɔrɔ kaburu kɔnɔ a filanan ma yanfa'uhu min kasbi ghayrihi fɛn wɛrɛ fana bɛ yen o t'ale yɛrɛ ka baara ye directement mais mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka baara dɔ kɛ min nafa bɛ banbaga sɔrɔ kaburu kɔnɔ an ka kuma kan ka boli ni sira fila ye de kan fɛn jumɛn de bɛ yen n'a nafa bɛ banbaga kan kaburu kɔnɔ ka bɔ a yɛrɛ ka baara la fɛn min nafa bɛ banbaga kan a yɛrɛ ka baara la Ala kira k'o caman fɔ an ɲɛna ka hadisa sabatinaw la o fɔlɔ ma khallafahu min ba'dihi min atharin salihah wa sadaqatin jariyah ni banbaga ka fɛn dɔ to a yɛrɛ kɔ min ye nɔ ɲuman ye walima min ye saraka ye saraka min n'a tɛ lɔ ale baraji bɛ bori a ko ale y'a ka saya kɔfɛ k'a to kaburu kɔnɔ a b'o nɛɛma sɔrɔ komi Ala kira k'o fɔ cogo min na a ka hadisa dɔ kɔnɔna la a ko idha mata al-insan inqata'a amaluhu illa min thalath n'adamaden fatula ko a ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ lalɔ fo n'a kɛla baara saba ye a bɛ seri min kɛla ka kɔrɔ o seri banna seri nafa wɛrɛ t'a sɔrɔ kaburu kɔnɔ ye min kɛla ka ban o nafa b'a bolo mais ale yɛrɛ ye seri kura kɛ k'o nafa s'a ma kabini saya kɛla o banna sun yɛrɛ fana bɛ o cogo la mais Ala kira ko fɛn saba bɛ yen fɛn dɔw bɛ yen o bɛ banbaga sɔrɔ kaburu kɔnɔ nafa na a ko a fɔlɔ sadaqatun jariyah saraka min n'ale tɛ lɔ kelen a filanan a ko walima n'a ye dɔnni dɔ to a kɔ mɔgɔw bɛ nafa bɔ dɔnni min na saya kɔfɛ o nafa b'a sɔrɔ kaburu kɔnɔ a sabanan a ko aw waladun salihun yad'u lahu walima n'a ye den ɲuman to a kɔ min bɛ dugawu k'a ye y'a dɔn n ye fɛn saba fɔ a fɔlɔ a ko saraka min n'a bɛ boli silamɛw an bɛɛ y'an jija n'Ala ka nɔgɔya kɛ mɔgɔ min ye fɛn dɔ to diɲɛ na i ka saya kɔfɛ fɛn min bɛ se ka tɔnɔ ladon i kun an pani bɛ nin kan bi kosɛbɛ ka sɔrɔ an makoba b'a la o sadakatu jariya a nabolo ka ca a misaliya ka ca misaliya la mɔgɔ min ye kɔlɔn sen yɔrɔ la mɔgɔw mako bɛ ji la yɔrɔ min na comme an ka village yanfanw fɛ jiko gɛlɛya bɛ yɔrɔ dɔw la e tagala forage kɛ k'a labila mɔgɔw ye sara tɛ minɛ mɔgɔ bolo a ji la a bɛ ka mɔgɔw nafa i ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ i bɛ baraji sɔrɔ a la nka hali i ka saya kɔfɛ tant que o ji in bɛ yen mɔgɔw bɛ tɔnɔ bɔ a la k'i to kaburu kɔnɔ ni mɔgɔ y'o ji ta k'a mako ɲa Ala b'a nɛɛma s'i ma baraji bɛ sɛbɛn yi o se bɛ mɔgɔ caman ye nka tuma dɔ an t'a nafa lɔ saraka min ka bon mɔgɔw bolo bi k'a belebeleba bɔ siɲɛ kelen bɛɛ y'a fɔ ko ko karisa kɔni k'a ka ko kɛ mais i bɛ min bila da'iman mɔgɔw bɛ to ka nafa bɔ a la an ɲinɛna o kɔ a bɛ faamu hatta mɔgɔ min ka yiri turu i ka yiri dɔ turu mɔgɔw b'o yɛrɛ nafa a yiri la que ça soit u b'a yiriden domu walima u bɛ sigi a yiri suma na hali don min na n'e tɛ balo la k'i to kaburu kɔnɔ mɔgɔ min y'a yɛrɛ nɛɛma n'o yiri in ye a den na walima a suma na k'i to kaburu kɔnɔ Ala b'a nɛɛma s'i ma o ye sadakatu jariya dɔ ye o nabolo kelen kan n Ala kira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko ma min muslimin yaghrisu gharsan aw yazra'u zar'an faya'kulu minhu tayrun aw insanun aw bahimatun illa kana lahu bihi sadaqa a ko silama si tɛ yen
e ye yiri dɔ tugu walima ye sɛnɛfɛn dɔ sɛnɛ i ye foro dɔ sɛnɛ e ka foro sɛnɛni malo foro kaba foro ɲɔ foro fa ya'kulu minhu tayr kɔnɔw tagala dɔ domu ɲɔ in na malo in na aw insanun walima adamaden dɔ yɛrɛ tagala dɔ kari ka kaba foro la sabu kɔngɔ de b'a la a tagala yɛrɛ la hinɛ n'a ye aw bahima walima bagan dɔ tagala dɔ domi ka malo foro la kɔɲinaw digila i ka malo la a b'i dusu kasi diɲɛ dɛ a b'i tɔɔrɔ nka Ala kira ko ni tɛ kɛ fiyewu fo Ala ka baraji sɛbɛn ye ko i ka saraka de bɔ ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu la khayr wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min Ala kira ko mu'min ya ko ye kabako di ko mu'min ka ko bɛɛ hɛrɛ ko Ala yɛrɛ mun ɲɔgɔn kɛ mɔgɔ si ye fɔ mu'min ko ni mu'min ka hɛrɛ sɔrɔ a b'a la fo k'a barika la Ala b'o falen hɛrɛ wɛrɛ la ka d'a ma ni tɔɔrɔ ka mu'min sɔrɔ dusukasi k'a sɔrɔ a bɛ sabari Ala b'o falen hɛrɛ wɛrɛ la ka d'a ma donc fɛn min nafa bɛ se banbaga ma a yɛrɛ ka baara la o dɔ ye sɔdakatu jariya ye a dɔ ye n'i ye dɔɔni dɔ to i kɔ mɔgɔw bɛ nafa bɔ dɔɔni min na donc ni adamaden fo i k'i yɛrɛ dɔ de ne ye jɔnni ye n bɛ bɔ kabila jumɛn na n ye jɔnni den ye n bɛ jɔnni ka riaya kɔnɔ n bɛ jɔnni ka tangana kɔnɔ tɔgɔ min bɛ a bɛ komi ne min ba kan ka sigi ka kuma aw fɛ ne bɛ kuma ni dɔ ka image de ye ne yɛrɛ tɛ sisan modérateur bɛna tɔgɔ fɔ sisan a man ta n tɔgɔ ma o n'a tun ye n ta n tɔgɔ ma jɔnni bɛ n dɔn maa si mais a ye fɛn dɔ fara a kan o ye mun ye ko an ka alimami ba imami taw dencɛ ye donc i ɲɛ t'a la ne masirila ni dɔ ye n masirila ni dɔ ye mais mun de bɛna aw tigɛ ne la o de ye tumana min na ni aw bɛ imamu taw dɔn n'a ka majigi ye a b'a dɔn n'a ka ala dɔ ye a b'a dɔn n'a ka sirifikani ye ka na ye k'a fɔ ko o den filɛ nin ye a ma majigi yɛrɛdɔnba don a tɛ hayidara fɛ a t'a denw fɛ a t'a kanubaga fɛ n'i bɛ a ɲini yɔrɔ o yɔrɔ taa ɲini baalankolow fɛ yen o b'aw kabakoya ka mun yira i la ka mun f'i ye ja adamaden kan k'a yɛrɛ dɔn ye mun ye o de ye n ye jɔnni ye n bɔra jɔnni na n fa ye jɔn ye n ba ye jɔn ye n danbe ye mun ye n danbe tɛ sɔn mun ma n ɲɛ hɔrɔnya ye mun ye o dɔnni de a bɛ fɔ o de ma ko n ka n yɛrɛ dɔn n ka n yɛrɛ dɔn Ala b'a fɔ a ka Kurana kɔnɔ wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum qu'on ne soit pas comme ceux qui ont oublié Allah et ils se sont oubliés les propres biens les propres âmes ko akana ke mɔgɔ ye mɔgɔ min n'u ɲinɛna Ala kɔ ko f'u ɲinɛna u yɛrɛ kɔ o ɲinɛna o yɛrɛ kɔ donc i bɛ taa fɛn silamɛya kɔnɔ ou bien spiritualité kɔnɔ i n'i ɲinɛna Ala kɔ a bɛ fɔ ko i ɲinɛna i yɛrɛ kɔ maa ye silamɛya bila kɛrɛfɛ mɔgɔ kan ka fɛn jumɛn de filɛ fɔlɔ ka i yɛrɛ dɔn o de ye ne ye jɔn ye n ye jɔn ye ou bien suman dɔ la i b'a ta thème dɔ la je viens d'où ne bɔra min ne bɔra min komi ne ni e ye silamɛ ye an ka kitabu ye Kurana ye an bɛ segin Kurana la Kurana ye ne ni e ye jɔnni ye Kurana bɛ na ne ni e fɔ ye a ko de inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira Ala ko ni mi yɛrɛ dɔn ne Ala de y'i da
mais mini dancogo fu ye ko min notifatin ni dan ka bɔ lawaji la lawaji nin na i ɲɔgɔnna camanba de tun bɛ yen scientifique bɛ min fɔ an ye i ɲɔgɔnna camanba de tun bɛ lawaji na i denkisɛ ɲɔgɔnna camanba de tun bɛ yen dɔw b'a fɔ an ye scientifique dɔw b'a fɔ an ɲɛna i ɲɔgɔnna miliyɔn 6 de tun bɛ i lawaji kelen kɔrɔ min notifatin Allahu taala ko i dana ka bɔ o lawaji de la aya wɛrɛ la Allahu taala fɔ mina alakatin ni dan ka bɔ fɛn na fɛn min dulonnen don aya wɛrɛ la Allahu taala b'a fɔ ni dan ka bɔ tɔni ko kelen na adamaden i bonya i n'i ka bonya ani ka cɛnya nga bo fanga bɛ na a tɛ kɛ na a tɛ fɔ ne ma ne tɛ n ta to yen n bɛ se ka n seko bɛɛ kɛ Alahu taala ko i tɛ foyi ye i danna ka bɔ fɛn dɔ de la ni o tuma miiriwari tɛrɛtɛni ta k'a filɛ o t'i ye mais i ɲɔgɔnna miliyɔn 6 n yarafara bɛɛ kɔ n ye kelen pele ta miliyɔn 6 cɛ ma ka n ka danaya da e de kan ko e ka kɛ adamaden ye nabtalihi faja'alnahu sami'an basira k'a lajarabi n ye tulo d'a ma ka ɲa d'a ma a ka yeli kɛ a ka mɛnni kɛ a ka dɔn a ye fɛn min ye ne kan ka n yɛrɛ dɔn n bɔra mɔgɔ min na n kan ka dɔn n bɔra fɛn min na n k'o dɔn Ala de ye n da masa de ye n da Ala de ye n da mais n'i ko dɔn k'i b'o niye an b'i ɲininka e ka se dɔ yira fɛn min y'o dan kɛ i tun tɛ yen o aya daminɛ na a b'o de fɔ hal ata alal insani hinu min ad-dahr est-ce que waati dɔ ma tɛmɛ waati tɛmɛn'o na lam yakun shay'an madhkura i tɔgɔ tun tɛ fɔ i tun dɔlen tɛ ko est-ce que o waati ma tɛmɛ wa o tɛmɛna o la Alahu taala ko n'o tɛmɛna n'i tun tɛ yen i tun dɔlen tɛ bon n'i ka ye i dɔ la i danna ka bɔ ne Ala de fɛ ko adamaden kan ka yɛrɛ dɔn Silamaw an kan k'an yɛrɛ dɔn funɛŋɛniw an kan k'an yɛrɛ dɔn yɛrɛ dɔn ye mun ye n ka n yɛrɛ dɔn bɔra min a yɛrɛ dɔn filanan ni n nana dɔw de bolo n nana jɔn de bolo n ka mara bɛ dɔw de bolo n'o ye n fa ni n baw ye ne fa ye mun ye jula n fa ye mun ye dafi n fa ye mun ye o jɛnɛka ka bɔ kabila jumana ka bɔ ni kabila tisinan na Allahu taala ko waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu n ye aw kɛ kabilaw ye k'a kɛ couleur ye k'a bila jamana continent la lita'arafu pour que a ka ɲɔgɔn dɔn kɔnɔna na n ye e kɛ dafin ye k'e kɛ mɔsi ye ka nin kɛ o jɛnɛka ye ka nin kɛ mawuka ye ka nin kɛ lajinɛka ye n y'a dabɔ mun kama a ka ɲɔgɔn dɔn o ɲɔgɔn dɔn kɔnɔna na adamadenw bɛ distinguer ka bɔ ɲɔgɔn na ni ɲɔgɔn ka laada ni ɲɔgɔn ka hɔrɔnya ye ne ye hɔrɔn ye n ye hɔrɔn ye hɔrɔnya na n bɛ baara min na est-ce que a bɛ bɛn walima a tɛ bɛn est-ce que ne bɛ place min na est-ce que ne kan ka ye nin yɔrɔ la wa den kan ka miiri na ne n'an funɛŋɛni ɲɔgɔnnaw anw kan ka miiri nin de la est-ce que anw kan ka ye nin na est-ce que nin yɔrɔ la ne kan ka ye wa den bɛɛ kan ka ne bila a kunna suna n'a tun fɔla ko bɛɛ k'a ka sago kɛ ne tun tɛ se yan i bɛ taa sɔrɔ n tun kɛra maa suguya wɛrɛ ye mais n ka mɔgɔ dɔ de filɛ n dalen kɔfɛ n ka lɔn ko danbaga bɛ na n'o ye Ala ye o kɔfɛ Ala ye mɔgɔ dɔw de garizɛgɛ o ye n fa ni n ba ye n k'olu filɛ o bɛ cogo di o b'o ka tasɔrufatu kɛ cogo di o ka lamali bɛ cogo di o ka hɔrɔnya ye mun ye o danbe ye mun ye o tɛ sɔn mun ma mun b'u tɔgɔ tiɲɛ mun b'u ka kabila tiɲɛ n ka yɔrɔ ma jɛya ka bɔ la o de la n sera ten mais bidenw ɲinɛna o de kɔ an bɛ ko an yɛrɛ sinon ne ko i bɛ miiri i fa n'i ba ma Alahu taala ye i don minnu garisɛgɛ la k'a tila k'a ɲini i fɛ ne Alahu taala dɔlen kɔfɛ ninnu gasi sigi wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana
ne Allahu Taala de y'a latigɛ k'a n ka tampon da k'a fɔ ka degré ta bi maa si kana fɛn wɛrɛ bato ne Ala kɔ nko kɔfɛ bangebaga fila ninnu i janto la bangebaga fila ninnu i janto la e fa tɛ ba misiri la e yɛrɛ ba tɛ ba misiri la ka t'i kɔnɔ da i ba terimuso denmuso la o fila bɛɛ bɛ seri misiri la ye k'o ka teriya n'u ka badenya tiɲɛ e ka maalangoloya nɔfɛ i k'i yɛrɛ dɔn i m'i yɛrɛ dɔn i m'i yɛrɛ dɔn ne ye alimami ye walima n fa ye alimami ye ne ye sɛku ye walima n fa ye sɛku ye n fa k'a ka ɲɛnamaya kɛ ten de n fa ye dugu mɔgɔ sɛbɛ ye ne ka kan ka n jija ko dɔw bɛ yen man ka yaala dɛ ni ne barokɛyɔrɔ sɔrɔ la ne la ne min ye alimami den ye hali n'a ma kɛ misirida ye mais n kana ye baaraso la n kana ye baaraso la a kana ye quartier kɔnɔ ko hali a rumeur kana sɔrɔ adamaden tɛ ban kisi mɔgɔ da ma dɛ o bɛ fɛn min fɔ a kana y'i la de ko karisa filɛ nin ye ko maalangolo de dɛ n'a t'i la ka ban a banna mais e b'a da fɛ c'est que a ma ɲɛ fɔlɔ dɛ an funankeninw camanba ye du caman datugu bi o tɛ se ka kuma tugu ka an faw kuma sulu ka kabila kuma sulu ni an yɛrɛ kɛ wale ye o kɔrɔ ko i m'i yɛrɛ dɔn o la kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a bɛna mun fɔ an ɲɛna k'a hadisa la a ko man arafa nafsahu arafa rabbahu a ko ni maa o maa n'i sera k'i yɛrɛ dɔn ko se k'i bɛ Ala dɔn an b'a ɲini setigi Alahu Taala fɛ k'an kɛ yɛrɛ dɔnbagaw ye Ala b'o kɛ la a walawalali kuma ka ca waati n'a cogoya kama a b'a don ɲɔgɔn na a filanan man hafiza lisanahu aw hifzu lisanihi garde ta langue i nɛminɛ adamaden man ka kuma adamaden n'i b'a dɔn fɛn min b'i da nin na wallahi a lamagali bɛ dɔgɔya a sigila hɛrɛ kan ka wuli hɛrɛ kan Ala k'o kɛ ka kɛ ɲɛtaga ko ye Ala k'o kɛ a san caman bɛ Alahu Taala bolo k'a d'a ma Ala k'o kɛ cibaba kanu kama sallallahu alaihi wa sallam bamananw ko nin tɛ kun bɔ n'i y'a kɛ ɲɔgɔn ka kunba kelen conférence min banna sisan o banna ne balimakɛ de bolo Cheikh Adam Jabate bamananw ko tɔgɔbɔn tɔgɔla bɛ yen ko sibɔn sila tɛ yen oui a bɛ se ka kɛ an ye Jabate ye mais Jabate bɛɛ tɛ ɲɔgɔn dɔn o bɛ faamu mais o tɛ nin ye dɛ ne nin ye kelen de ye n bɛ se k'a fɔ ko n tɛnɛmuso den don Ala k'an bɛɛ saba ma a ba Ala ka hinɛ n fakɛ la a y'a tandoli yɛrɛ kɛ kosa n'Adamu ɲɛnɛ a ko ne ni n kɔrɔ tun tɛ ɲɔgɔn ye fiyewu ko n'a ma wari diyan bonya caman tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'an bɛɛ saba ma o la sani n ka se Adamu ma kuma minɛ n bolo kɔrɔ de ye o yɔrɔ ye n bɛ taa daminɛ kɔfɛ ka sɔrɔ ka na n bɛ kɛnɛ kunnamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an fa n'an ba bɛɛ denmisɛnnin ni makɔrɔba ani ce mɔgɔ min bɛ hɛrɛ kɛnɛ magɛn u b'i ka yɛrɛ dɔn de yira a b'i ka hakilimaya yira dɔw fana bɛ wuli bi ka taa ko dɔw de la ko dimanche la a bɛɛ tɛ ko ɲuman ye o la alhamdulillah mɔgɔ min ka yan magɛn ka aw fo Ala ta foli la k'aw fo ciba ta foli la k'aw fo dɛmɛdɛmɛw la k'aw fo bɛrɛbɛrɛw la ka san caman di an n'an ma Ala k'o kɛ ka profiter o kɔnɔ ka parrainw fo ka marrainw fo bon an bɛ foli tɛngu an karamɔgɔ la yan fɔ Baŋɔni Janginɛbugu la Hayidara ale min kɛla an ka sababu ɲuman ye ni y'an ye kɛnɛ nin ka yan bi an bɛ balimaya sigi ani sinjiya sigi la ka ban an ka musokɔrɔba ɲuman fila fo ni kɛnɛ nin kɔnɔ ni min ye Nna Sita ye ani ni min ye Solo yɛrɛ baw ye n'olu kɛla sababu ye ka ne ni Solo ka kanuɲɔgɔnya nati vraiment n ka foli bɛ ni musokɔrɔba ninnu ye n bɛ yɔrɔ min na jaralakaw sara tɛ ne bolo ni mɔgɔ mɔgɔ ye Ala ko ta k'i sɛgɛrɛ
a ye fɛn ba le ta k'i sɛgɛrɛ vraiment n bɛ se ka min f'u ɲɛnɛ k'u ni ce u ni baraji u y'u ka danaya min ta ka lanka n m'a ɲini ala fɛ ni ala m'an ka jɔnya yira n na n'ala sɔnna a da tɛ to ne la n bɛ se ka min fɔ jama ɲɛnɛ ka bɔ kuma kɔnɔ o de f'o ye wa assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. O la alhamdulilayi an bɛ ala fo ka ala tanu ka ala barika da ala min sɔnna ka ne ni aw fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ sanuma in kan ka bɛn bi dimanche ma le 11 janvier 2026 an b'a ala deli a ɲɔgɔnna caman baden bɛ ala bolo ala k'a fara n'aw si kan nin kɛnɛ in kan nisɔndiyalen don n fari fonnen don n yafarayalen don seulement misi dɔɔni min bɛ na n tola retard la dɔɔni k'a sabu kɛ embouteillage ye n'o tɛ ne de kun kan ka kɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛ nin kɛnɛ in kan parce que nin kɛnɛ in ye ne ka kɛnɛ de ka sabu kɛ mun ye cɛ min ye nin kɛnɛ in sigi ala kira tɔgɔ la a ma minɛ ni foyi ye n'a dɔ tɛ a ma minɛ ni foyi ye n'a ka kalanden tɛ a ma minɛ ni foyi ye n'a balima tɛ n'o de ye Alhaji Sɛki Solomani Jara an b'a fɔ nin yɔrɔnin na n'i y'ale tɔgɔ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ jinɛ setanaw jigi bɛ tigɛ n'i y'ale tɔgɔ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ subaga bɛ yɔrɔ min na a b'a mabɔ hali sisan a ye sigi a ye jateminɛ kɛ n'i ye min dɛndɛntɔ ye kɛrɛfɛ i b'a sɔrɔ a sen bɛ suya la n'o tɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ suya la i tɛ se ka gɛrɛ cɛ in na n kɔrɔkɛ n b'i yɛrɛ fo ni n balimacɛ don ani n kɔrɔcɛ wa kurukaw ka da marifa Mama Kɔnta ale bɔla Mali la ka na bɛn ni nin koba in ye. N bɛ Sɛki Jara yɛrɛ Solo Jara n b'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ lon bɛɛ n b'o de fɔ n bɛ dugawu k'a ye kosɛbɛ n bɛ dugawu k'a ye n b'o fɔ a ka kɛnɛ bɛɛ kan ka dugawu kɔsegin faso ma an baw an n'an faw a ye dugawu kɛ Solomana ye ni k'a ye Solo kɛla ten bi bɛɛ ko Sɛki Solo Jara foyi tɛ aw lo parce que i k'a lɔn tɔgɔtigi n'i bɔra faso min na ni faso min minɛ k'i kɔrɔta walahi i bɛ ben n m'o fɔ kɛnɛ bɛɛ kan dɛ ne yɛrɛ bɛ na yan ne ni n balimaw le nana caman ne ka karamɔgɔdenya kɔnɔ ne kɔrɔw bɛ saki minɛ ne kɔ ne yɛrɛ bana mɔgɔ ko olu b'a minɛ o ta kɛla ne kosɔn ko fɛn bɛ ne na n'o ye dɔnni ye n bɛ kuma kun cɛ ni jumɛn ye ka foli di an baw ma n'a ka ye bɛɛ nana bɛɛ ko Solo bi ne tɛ ɲaga Solo la dɛ n bɛ ɲaga Solo ba le la Solo ba le sabarila Solo baw le muɲuna o le kosɔn Solo kɛla ten bi bɛɛ b'a kuma fɔra an ka karamɔgɔ Ayidara ala y'a ɲɛnama si janya n'a ko musow ma ko a ye sabari hali ni cɛ k'i nɛni k'i makun n'a k'i bugɔ k'i makun k'i bɛ den dɔ bange k'a bɛ kɛ fɔɲɛ kɛɲɛ den ye walima fɔɲɛ kɛɲɛ yiri o dɔ le filɛ nin ye sisan Solo donna yɔrɔ jumɛn la k'a ma kuntigiya ta a taara Sudiya la a ye kunkɔrɔta sɔrɔ a taara Mali la a ye kunkɔrɔta sɔrɔ a donna Burkina a ye kunkɔrɔta sɔrɔ est ce que a kelen de ye lɔnnibaga ye wa mais barika le an ye barika ɲini a ka barika ɲini a karamɔgɔw fɛ a ka barika ɲini faso fɛ a ye dugawu kɛ n tɔgɔma an ma ɲɔgɔn la foyi kama an ka ɲɔgɔn lɔ ala yɛrɛ jati le kosɔn kozi mina wari kan ka sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ ka sara yɔrɔ yɔrɔ ni n tɔgɔma k'a mɛn ko ne t'a ma sara ale de bɛ taa ne ta sara a ma barina ko Mariam den ne yɛrɛ fana ye Mariam den ye a ma barina sabu n k'a mɛn ko Mariam den ne fana ye Mariam den fo a tun ka kɛ ten mɛ n b'an ka cɛkɔrɔba fo Jara mɔgɔ ɲumanw man ca mɛ ni cɛkɔrɔba nin ka ɲi Jara mɔgɔ ɲumanw man ca mɛ ni cɛkɔrɔba nin kɔni ye Jara ɲuman ye ale kɔni ka ɲi Tarawele ko ten hali bi ala m'an dɛmɛ na k'an bamuso fo san wɛrɛ n'ala k'an si bila san wɛrɛ ta kan imam ko ka f'i ɲɛna ko n'i ka mawulidi de bi k'i y'a fɔ ɲɛna ko an bɛ kɛ yen imam ko ten sabu ni nana anw ta kɛ a jagoyara anw fana ma an ti ta kɛ k'a wasa wallahi n tun yafala mikoro kɔ mais n'an cɛ k'an bonya an b'a fo n'o ye Solo Jara ye an b'a fo ale bɛ jɔyɔrɔ min na diɲɛ kɔnɔ bi ala b'a seereya Solo bɛ baara min na musow ye Solo sababu la bi musow dɔw cɛw sewukɔliw ma sisan anw ka den dɔ nana ka na fulakɛli kɛ Solo fɛ cɛ kun jɛn'a kɔ pewu mais cɛ ye weleli kɛ k'a ye labɛn kɛ ka sewukɔ ni Solo ka fuladaga ye mais a kan ka duwawu kɛ
nin kamalen nin ye shirifu bɛ yɔrɔ la ne dɔgɔninw ye shirifu le ye solo bɛ fila ko ye fu falaki sen fana a t'a minɛ a b'a bɔ yɔrɔ dɔn ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ala k'an na wasa an ka cɛkɔrɔba ala k'an ɲɛ ma la si ni kɛnɛya lafiya ala k'a d'a ma ka nabaga bɛɛ fo dakuru ɲɛ kelen an ka imamu yɛrɛmajugu b'u la ala k'an ɲɛ m'u la ala k'an ɲɛ m'u la u bɛ mɔgɔw ɲɛfɛ yarabi ala k'u kanu don mɔgɔw la ala ka mɔgɔw yɛrɛ kanu don la an nana duwabu ɲini de la yarabi duwabu bɛna fɔ sisan imamu fɛ ala k'an minɛ an n'an bɔnnaw ma an denw ala kana sigarɛti minnaw ye o la ala k'u kɛ dɔrɔki minna ye ni kɛnɛ in kɔnɔ ne tɛ kuma ayi sabula n faw bɛ kɛnɛ kɔnɔ wa n'i ye n kini bolo filɛ n karamɔgɔw bɛ n kini bolo la numan bolo la n karamɔgɔw bɛ numan bolo la wa n'i ye n kɔ filɛ n karamɔgɔlakaw bɛ yen ka taa ɲɛ la fana n karamɔgɔlakaw bɛ yen o la olu y'a bɛɛ fɔ a bɛɛ fɔla bamananw ka zanale don ko ni misi ye fɛn min nɛmuna nɛ ye o kɔfɛ ba ka tɛmɛ yen walima saga ka tɛmɛ yen a ne ma da la ni sɛ bɛ fɛn sɔrɔ o la bilen tugun o la nin kɛnɛ in kan an bɛ mɔgɔw fo an bɛ foli fɔlɔ quartier dugutigi la an bɛ dugutigi fo ka quartier karamɔgɔw fo ka imamuw fo ka moridiw fo ka dinɛlasebagaw fo hali minnu bɛ bon jukɔrɔ n'o ye moriw ye an b'o fo o kɔfɛ an bɛ foli jumɛn kɛrɛnkɛrɛn an ka wajulukɛla minnu ye an kɔ kɛnɛ kɔnɔ n'o ye a Sheikh Adam Jabate an b'a fɔ ala k'a n'a simaya a bɛ nin baara la bi tɛ a ko n ma ko n'an mako jɔla la wagati o wagati n'a ma bɔ anw na a tɛ bɔ a la an b'a fɔ a ka yɛrɛ dɔn na sabula nin ye hikimatigi dɔ ka kumakan ye a ko yɛrɛlaba kodɔnbali a b'i n'a fɔ cɛ dɔ jɔlen don kuru sanfɛ wa k'a to kuru sanfɛ ale bɛ adamadenw de ye fitini ka taa sɔrɔ o cogoya kelen na wa adamaden kelenw fana ɲɛ b'ale fana fitini la sanfɛ ni de ye yɛrɛlaba misaliya ye o la mɔgɔ min ye bonya to a la Adam Jabate mɔgɔ dogolen tɛ dɔnnikɛla le don ala sɔn de don n'ala ye mɔgɔ sɔn ni min ye sɔn o ma nka a y'a bɔ a ka bonya kɔnɔ anw t'a wele an ka foyi la walayi n'a tɛna kɛnɛ kɔnɔ an b'a fɔ dante foli min na o kɔfɛ Usaz Musa Kode o y'a wele furusiri dɔ la a borola ka taga ye sisan ale de tun ye conférence filanan ye an b'a fo k'a fo ala k'an tulo kɛ tulo kunnandi o kɔfɛ a Sheikh Ali Taw an b'ale fo ne kanubaga le don n jɛɲɔgɔn don wa baara in y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ wa minɛn da ma jigin a bolo fiyewu n'a wagati bɛ surunya ale yɛrɛ bɛ ne kɔɔri est-ce que an ka wagati fɔli ma surunya wa walayi kuma dɔ la ale yɛrɛ bɛ ne hakili jigin an b'a fo a ka yɛrɛma jigi la fa fɔna dɔɔni min na yarabi ala k'a jidi o la jugu dogolen ni jugu bangelen ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi k'an sutara n'an bɔra yen an bɛ an karamɔgɔw fo n b'a fɔ n ka kɛnɛ bɛɛ kɔnɔ fitiriwale ye kafiri yɛrɛlabaya tɛ foyi ɲɛ adamaden ma adamaden ni karamɔgɔ ma sɔrɔ i la i bɛ taa sɔrɔ i karamɔgɔ ye sitanɛ ye o la ne karamɔgɔw de bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan Malim Isa Bamba ne tɛgɛ minɛna kan don kalan na ale de bolo a sigilen filɛ taxigari kalankɛyɔrɔ la ni ma fili sigida la yan o kalanyɔrɔ ni Suleman Dunbiya la kalanyɔrɔ fila pe de tun bɛ nin quartier la misiri kɔnɔ o la ale y'an dɛmɛ k'an kalifa Al-Hussein Kone la n'o sigini filɛ an kini bolo la nka ninnu bɛɛ n'an kungoya nana walayi olu bɛ kɔn ka se kɛnɛ kɔnɔ u b'a minɛ u b'a kɛ ka d'an ma i n'a fɔ an b'a fɛ cogo min na Usayi Falayi Sidibe ale fana ka wuli ka jɔ dan yɛrɛ t'a la
dan t'a la ale ye nin baara in daminɛ ni anw ye a bɛ daminɛ don min na a daminɛna Sise ka parking na an b'a daminɛ don min na a daminɛna ni bâche 2 baara in daminɛna ni mun ye ɲuman dɔ bɛ se ka sɔrɔ ɲuman dɔ kɔnɔ a tɛ ɲɔgɔn cɛ baara in daminɛna ni fidawokɛ de ye k'a hinɛ se an ka tagabagaw ma tagabaga kɔrɔlen n'a kura ma mais mɔgɔw bɛ mun dɔn jamalajɛ na ni jamalajɛ fɔla adamadenw hakili bɛ kunu ni mun ye mawuludi le don donc i la mawuludi ye wagati jumɛn ye a wagati ma se wa o kɔnɔna la an nana kɛ conférence 2 walima conférence 3 kelen bɛ mawudu tɛmuru ta n'o ye kira ka ɲɛnɛmaya ye k'an hakili la kunu dɔ bɛ taa kuma ka fidaw la tɛmɛ bɛ boli fidaw kan ka an la kunu ɲɛnɛmaya taabolo la mun an ka ɲɛnɛmaya bɛ se ka sabati an bolo o la o baara fila de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni baara kɔnɔ laada bolo ma an bɛ kuranna jigin a la wagati an b'a daminɛ don min na an y'a daminɛ ni saga kelen ani malobɔrɔ 25 kilos musa fala i b'a kalama bâche 2 nka ala sɔnna ala y'a bonya ni aw yɛrɛ ŋɛniya ye an fa n'an karamɔgɔw sabula o bɛ don kɛnɛ in kɔnɔ bilayi o tɛ don nin kɛnɛ kɔnɔ ni ŋɛniya 2 ye o de kama dalayilu duwawu an karamɔgɔ ko ne y'a kalan n'o ye Mwalim Isa Bamba ye munna ko ŋɛniya niyatu kama ne ko Mwalim ma faamu sabula e ŋɛniya ni ne ŋɛniya bɛɛ ye kelen ya mɔgɔ tɛ nin kɛnɛ in na ŋɛniya jugu bɛ min na o la hali ne y'a kalan bɛɛ ye kelen ye nka karamɔgɔya bonya kama la karamɔgɔya kanla bato kama ne y'a kalan nka a kalanna o bɛɛ ta kɛ la o la an y'a kɛrɛnkɛrɛn n'an sera kɛnɛ kɔnɔ an ka fadilatu Sheikh wali imam Mohamed Berti an yɛrɛ tano bɛɛ bila ka adamadenw saya kɔnɔ a ɲɛkɔrɔ kuma tɛ wallahi yɛrɛmajigi min bɛ ni imami na ni mɔgɔw y'a faamu wa ni bɛɛ kɛla ten diɲɛ bɛ lafiya wallahi bilahi yɛrɛmajigi min b'a la an b'a ɲini ala fɛ ala ka anw yɛrɛ kɛ ala degebaga ye ni quartier in masirila ni ale de ye quartier alimami ba le don wa COSIM ka secrétaire le don n'o ye secrétaire général ye nka an ye kɛnɛ in sigi kɛnɛ filanan kɛla petit champion kɔ kan i n'a fɔ Sheikh Ali y'a fɔ cogo min na nka ni dɔrura gbɛlɛn tɛ an ka kɛnɛ sigi man di n'a ma ye kɛnɛ kan wa an b'a kibaruyaw mɛnna jumadonw na ka ko an ka wajulu ɲɛ a b'a lase ko da min kɛ an b'a kalama an b'a mɛn an b'a fo a bɛ jɔyɔrɔ min na k'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka jɔyɔrɔ kɔrɔta jugu dogolen ni jugu bangeli ala ka an n'a kisi a ma ɲɛmɔgɔya ma nɔgɔ ala k'a kisi kɔmɔgɔ juguw tɔɔrɔ ma wa ala ka kɔmɔgɔw kɛ a kumakan labatobaga ye digɛ min b'a ɲɛ ala k'a sago digɛ ninnu kun laɲiniw ala k'a sabati ala ka quartier yiriwa o kɔfɛ imam Asan Jabate dɔrura dɔw kama ne nana sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ a wulila ka taga o la an b'a fo yan diyagoya bilen da an b'a fo a ka ŋɛniya ɲumanya la k'a fo a ka wuli ka jɔ la an ka kuranna kalan na kalandenw farala an kan ka baara kun cɛ ni an ye o kɔfɛ n'an bɔra yen an tɛna se ka bɛɛ ta a tɔgɔ ma wagati n'a cogoya kama nka e min tulo b'a la n'i tɔgɔ ma fɔ i yɛrɛ ye nin foli kɔnɔ wallahi da tɛ se ka bɛɛ ta a tɔgɔ ma nka dusukun ɲɛ bɛ bɛɛ la wallahi o la an bɛ bɛɛ fo n tɔgɔma n'o ye imam Suleiman Traoré ye an b'a fo wallahi ale ni ne ye ɲɔgɔn kanu ala kama wa ala kama kanu an karamɔgɔw b'a fɔ a ɲɛna o bɛ bange fɛn min na bɛɛ b'o dɔn yarabi ala k'an ka kanu jidi fɔ alijinɛ kɔnɔ ala k'an mɛn na o kɔfɛ an b'an ka parrain fo n'o ye bosocɛ fama ye mama famata a ye nin kɛ a ma balan na a n'a ka délégation o bɔla fɔ Gizabo ka na nin kɛnɛ in kɔnɔ an b'a fɔ dante foli min na a nafolo bɔla yɔrɔ min na ala ka miliyari bila a tayɔrɔ la ala ka n'a tayɔrɔ langolo to ni sago jugu sago ala k'an kɛ ala sago ye ala ka musajabu don an ka baaraw la o kɔfɛ n'an bɔla yen an b'an ka marraine fo n'o ye ne yɛrɛ denmuso ye n denmuso VIP kɔni Fatumata Jara nin kɛnɛ in kɔnɔ a bɛ masiri ni jaraya de ye sabula n'a ye jabateya ta a ye jaraya bila ka jabateya ta a tɛ foyi sɔrɔ ni nimisa tɛ o la a ko a jara
a jara ni muso in a kan ka fo ala ye lajarabili minnu d'a kan ka ca wallahi an ka mawludu a ye layidu ta san san fo ni anw y'ale janfa nka janfa ŋɛni ala tɛ sɔn k'a don an kɔnɔ sabula anw ye jaralakaw ye muso min de don a kan ka fo a kan ka fo an b'a fo dante foli min na ani a balimacɛ n'o ye Musa ye ala k'aw ka balimaya ja ala kana dajugu don o cɛ ala ka laɲiniw sabati a bɛ sarakatu min bɔ wagati o wagati sarakatu ala k'a hinɛ se tagabaa kɔrɔ n'a kuramaw ma k'a ɲɛnama hinɛ kɛ anw yɛrɛ ye sini kɛnɛ ala ka kalifa an na fo ka taa se duwawu sanuman kalani ma kɛnɛ in kuncɛlen an b'an ka kuma galamani sɛmɛ kɛnɛ in sababu ɲuman ma Sheikh Sulemani Jara an ye min sɔrɔ a ka nisɔndiyali kan n'a ka waleɲumandɔnkanw na an ka jɛ k'o seereya ɲɔgɔn fɛ alhamdulilahi rabbil alamin suma salatu wa salam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tasliman kasira amma ba'd wala an bɛ fɔlɔ ka ala le fo ka ala barikada ka ala waleɲumandɔn ala min ye nin kɛnɛ sanuman in ala min ye nin kɛnɛ sanuman in daminɛ hɛrɛ la ka tila k'a kuncɛ hɛrɛ la an bɛ ala le fo ka ala barikada ka ala waleɲumandɔn o kɔfɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka nɛɛma ni kisi jidi danfɛnw ka sɔn hɛrɛmaw kan an b'an baw fo k'an faw fo k'an karamɔgɔw fo kɛrɛnkɛrɛnya la an fa n'an ɲɛjɔra n'an nujuru minɛbaga n'o y'a se Sɛrifu Usumani Madani Hayidara an b'o fo dan tɛ foli min na ni ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma fiyɛ kuma dɔ la n'a nuji ma faga daji b'a faga nin kɛnɛ in kɔnɔ kuma wɛrɛ tɛ n da ni foli tɛ k'a ɲɛsin adamadenw ma alhamdulilahi rabbil alamin mawlidi kɔnɔ an tun ye thème min labɛn olu tun ye barikada ye barikada kɛ ka wasa parce que déjà an karamɔgɔ an kan ka baara min kɛ an karamɔgɔw y'a kɛ kɛnɛ kɔnɔ o y'an jigi fa o y'an nimisi wasa donc anw ta tun ye barikada an tun ye barikada dɔw de labɛn k'a kɛrɛnkɛrɛn nka kuma dɔ la i ko dilantɔ i bɛ tiɲɛni kɛ baara kɛla ka ɲa mais a ɲa kojugu kuma dɔ la a bɛ taa tiɲɛni wɛrɛ bɛ taa sɔrɔ a la mɔgɔw sigi kuma ka jan o de la an y'a kanu ka yafa an ka thème kɔ ka kɛ mɔgɔw foli ye dakuru ɲɛ kelen ka kuma tigɛ joona o la an bɛ kɔn ka sira di mɔgɔw ma parce que an karamɔgɔw nana kɛnɛ kɔnɔ imamuw nana mɔgɔbaw nana fo an bɛ kɔn ka mɔgɔw labila mɔgɔw sigi kuma ka jan donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ san caman bɛ ala bolo ala k'an si jɔ k'a kɔnɔ ala ka laɲiniw sabati ala k'an lawasa ala k'an fatu silamɛya kan an ka baara minnu kɛ k'a hinɛ ta ka di kira Mamadu Mustafa ma alayhi salatu wasalam kira hɔrɔma kama k'an ka silamɛfiliw kɛ ka dɔ sɔrɔ a hinɛ la ala k'a kɛ a ɲɛnama hinɛ ala k'a ɲa anw yɛrɛ bolo k'a di an ma ala k'a kɛ ala k'an si sabati k'an miɲɛ nin baara la ala k'a kɛ ala y'o kɛ n'a ka alaya bonya ye ni ala kira hɔrɔma ye sɔli ala rasulu karim tableau nin ye kanu tableau de ye tableau min nana di ne yɛrɛ ma sigi n'a ye nka ni mɔgɔ y'i kanu a bɛ fɛn fɛn kɛ a si tɛ bala i la o la a ma bala n na a nana kanu tableau min di appareil min ye tableau nin di cɛ min de don a bɛ fɛn kɛ min ka bon ni nin bɛɛ ye o la an b'a ɲini ala fɛ a ye nafolo min da n'a ye musaka min kɛ a n'a ye wulikajɔ min kɛ a nafolo bɔra yɔrɔ min na ala ka miliyari bila ta yɔrɔ la min ka gɛlɛn ni bɛɛ ye silamɛya ye ala k'an fatu silamɛya kan ala kɛna an dan yira wa yɛrɛlabaya ala kɛna y'an ka baara si la o la an b'an ka marraine fana fo o la ne bɛ n karamɔgɔ ninnu de fo dan tɛ foli min na n'i y'a ye kɛnɛ masirila k'a dilan ka ɲa o ye an karamɔgɔ ninnu de ye walayi an b'o fo dan tɛ foli min na ala k'an n'o simaya ala k'an n'o simaya wa yarabi an b'a ɲini ala fɛ an ɲini fɛn an n'o ɲini fɛn ala k'a nɔgɔya ɲini fɛn ɲumanw ala k'a kɛ sɔrɔ fɛn ye n'ala ye minnu kɛ sɔrɔ fɛn ala ka barika don o la ala ka laɲiniw sabati ala y'o kɛ n'a ka alaya bonya ye sɔli ala rasulu karim kuma kuncɛ laban min bɛ yen o ye ka mɔgɔw fo ka mɔgɔw waleɲuman dɔn k'o barikada an bɛ se k'o le fo k'aw yɛrɛ fana fo a ka wulikajɔ la a n'a ka cɛsiri an b'a fo dan tɛ foli min na k'a ɲini ala fɛ san caman bɛ ala bolo ala k'a yira an na nafolo minnu bɔra nafolo ninnu a bɔra ala le kama sarakatu jariyaw le don yarabi saraka ninnu ala kɛnɛ an fa baraji la ala ka laɲiniw sabati ala k'an sago k'an ye ala ka kɛ n'a ka alaya bonya ye barikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la abobo kɔnɔna la ka sanga ni an karamɔgɔ Sheikh Sulemani Jara san o san a bɛ kɛnɛba min ɲɛnɛmaya ni ka wele bila alisilamɛ jama balimasiraw fo ka taa se an karamɔgɔlakaw ma walasa k'u ka nisɔndiyaw yira Muhamadul Mustafa bangeli la ni ɲinɛta baaraw kɛra ka bɛn janvier kalo ma san 2026 ka Alahu subahana wa taala deli ni kɛnɛ in sigili ala k'a kɛ bɔda ye an ye alikiyama jɔ don musaka fɛn o fɛn donna kɛnɛ in na ala ka n'a ta yɔrɔw langoloya k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn aw ka ɲamadali la Shirifila TV la sanga ni wagati bɛɛ aw k'an bɛ sigida nataw la ni ala ma an ka jɔya jɔ an na Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin
وعلى آله على سيدنا محمد وسلموا كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا داري داري محمد يوم نعمتي نور الله محمد حبيب الله محمد تكي الله محمد